Mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Bahawa woloden jama jɔn bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Daramani woloden kulu jama bɛ lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Kalijatu woloden yo jama bɛ lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Basida woloden jama jɔn bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Jaliju kɛba kɔrɔta jama bɛ lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Yatimɛw naniba jama jɔn bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Yatimɛw bonyɛba kudutɔni k'i wele la. Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Zainabu furujɛ jama jɔn bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Ayisata furujɛ don jama bɛ lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Fatimata furujɛ jama jɔn bɛ k'i lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Kadijatu furujɛ yo jama bɛ lamɛnna yan Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Baningo jigi ɲuman ne bɛ k'ale ba in wele la yan. Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Sumagaw malo b'a don jama bɛ lamɛnna yan. Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Faama jugu malo b'a don jama bɛ lamɛnna yan. Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Bawa woloden jama jɔn bɛ k'i lamɛnna yan. Aliyu mana tiɲɛ kuma bɛ bange. Walasa a silamɛw Naam, an bɛ fɛ ka baara daminɛ. o ka kan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ami, بسم الله الرحمن الرحيم ami, الحمد لله رب العالمين ami, الرحمن الرحيم ami, مالك يوم الدين ami, إياك نعبد وإياك نستعين ami, اهدنا صراط المستقيم ami, صراط الذين أنعمت عليهم ami. غير المغضوب عليهم ولا Alhamdulillahi الضالين rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد Ami, الفاتح لما أغلق ami, والقاتم لما سبق ami, ناصر الحق بالحق ami, والهادي إلى صراطك المستقيم ami. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ka yamaru. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Dugu fanga A ta. b'i bolo. Walasa a silamɛw Naam. an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la. Ami, An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'an ye. ami, A fɔlɔ n'a laban Ala k'a ɲɛ an bolo. ami, An ka jamana Mali Ala k'a lakana. ami, Malidenw Ala k'u don da kelen fɛ. ami, Malidenw Ala k'an bɔ da kelen fɛ. ami, Diɲɛ hɛrɛ Ala k'a d'an ma. ami, Lahara hɛrɛ Ala k'a k'an ye. ami. Ala ka yafa kɛ banbaatɔ silamɛ suw ma. Ami. Kira jati hɔrɔma kama. Ami. Su in na yɛrɛ bonya kama. Ami. Sɔli ala Mustafa kɛ. Wasali. Braci an ka taa. Kuma ɲɛmisɛn. O la sa a silamɛw n'an bɔra yen. Naam. Su in na. Naam. Ni Ala ka jɛ ye. Tiɲɛ. Le 23. Naam. Février. Naam. L'année 2020. Tiɲɛ. Direct sur la radio Jamako de Dioïla. Sangare siga t'o la o don. Nasara kalo tile 23. Naam. San kalo 2nan. Naam. 2020. Tiɲɛ don siga t'a la. An bɛ direct la. Naam. Radio Jamako kɔnɔ yan. Tiɲɛ don. An ka dugu. Naam. Banikɔ Dioïla. Walahi siga t'o la o don. A balimakɛ. Naam. A n'a denkɛ. Naam. A n'a ka garibukɛ. Naam. N'o ye Ali Badara Sangare ye. Sangare. Dimanche o dimanche. Naam. Dimanche tile binnen. Ahɔ. N'an ko a ma an ka dugu la yan ko tɛnɛn su. Naam. Sini ye tɛnɛn ye su in na. Naam. Nɛgɛ kanɲɛ 20. Naam. Ka taa 21 la. Naam. An ka kasɛtiw bɛ tɛmɛ an ka arajo la yan. Tiɲɛ don siga t'a la. Nka bi su in na. Naam. Bi ta in tɛ kasɛti ye. Ayi fiyewu. Bi ta in ye kasɛti tigi yɛrɛ ye. Tiɲɛ don. Su in na. Naam. Kasɛti tigi bɛ direct la. Tiɲɛ. Arajo la yan. Siga t'o la fiyewu. Sangare. Ni Ala ka diinɛ gɛtɔrɔw bɛ yan. Naam. Ni silamɛya dɛmɛbaa funankɛw bɛ yan. Tiɲɛ don. Minnu farala n kan. Naam. K'u bɛ n dɛmɛ silamɛya laseli la. Tiɲɛ. O don. Namu gɛlɛya. Naam. Su in na an nisɔn ka di. Tiɲɛ. Su in na an fari foninen bi yan. Tiɲɛ don. Ni an yɛrɛ k'an yɛrɛ ye an ka dugu la. Naam. An ka dugu arajo la. Naam. An bɛ ka n ka silamɛya ɲɛfɔ an fasolamɔgɔw ye. Naam. O ye nisɔndiyakoba ye. Tiɲɛ. O ye bonyaba ye. Walahi. Wa o ye karamaba ye. Tiɲɛ don. Yanni an ka baara daminɛ. Naam. An bɛ foli ɲɛsin Dioïla faamaw ma. Tiɲɛ. O kɔfɛ. Naam. An bɛ foli ɲɛsin Dioïla dugutigilakaw ma. Tiɲɛ. N'o ka kan. O kɔfɛ. Naam. An bɛ foli ɲɛsin Dioïla alimamiw ma. Tiɲɛ. A n'a wajulikɛla bɛɛ lajɛlen. O ka kan. O kɔfɛ. Naam. Diinɛ tɔn minnu bɛ Dioïla yan. Naam. An b'u fo. Walahi n'o ka kan. K'u barikada. O bɛ bɛn. K'u waleɲuman dɔn. Siga t'o la fiyewu. Ka dugawu k'u bɛɛ ye. Ahɔ. K'a ɲini u bɛɛ fɛ. O ka kan. O kɔfɛ n'an bɔra yen. Naam. An bɛ arajo directeur fo. Tiɲɛ. N'o ye karamɔgɔ Jalo ye. Naam. K'a barikada. O ka kan. K'a waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Ani arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen. Tiɲɛ. N'an bɔra yen. Naam. Namu gɛlɛya su in na. Ahɔ. A balimakɛnin don. Tiɲɛ don. A n'a ka kalanden. Belebele. A n'a ka garibukɛ. Tiɲɛ. N'o ye Ali Badara Sangare ye. Sangare. Ala ka yamaru. Ka bange aw fɛ yan. Naam. Banikɔ. Tiɲɛ don. Dugula min ye Sɛbɛkɔrɔ jɛdala ye. Tiɲɛ. Ngolobugu komini kɔnɔna na. Siga t'o la fiyewu. Ka sigi Bamaɲarɛ. Naam. Yirimajɔ Kadɔbugu la. Tiɲɛ. Ala ka diinɛ ɲɛfɔbaa don. Walahi. Yanni waatiw ka ban. Tiɲɛ. Waatiw ka ban kɔrɔ ye jumɛn ye? Naam. Ala y'an da. Ahɔ. Ala ko k'a b'an fa. Tiɲɛ. Yan'an ka saya cɛ. Naam. An ye dakuruɲɛ 2 min dɔn silamɛya faamu na. Naam. An bɛ fɛ k'o de cari diɲɛ kɔnɔ. Tiɲɛ don. Ɔ an b'o baara la. Naam. An faw bɛ nɛni o kan. Tiɲɛ don. An baw bɛ nɛni o kan. Tiɲɛ. An somɔgɔw bɛɛ bɛ nɛni o kan. Walahi. Kumajugu bɛɛ bɛ fɔ an ma. Tiɲɛ don. Silamɛya ɲɛfɔli tiɲɛ kama. Allahu akbar. Wa an jɛnna n'a bɛɛ ye. Naam. Ala kama. Walahi. An jɛnna n'a bɛɛ ye Ala kama. Tiɲɛ don. Silamɛya ye bɛɛ diinɛ ye. Tiɲɛ. Silamɛya ye kelenya diinɛ ye. Siga t'o la fiyewu. Silamɛya ye laadiriya diinɛ ye. Tiɲɛ don. Silamɛya ye ala danaya diinɛ ni jogoɲumanya diinɛ ye. Naam. Silamɛya man ka kɛ fitinɛ wuli diinɛ ye. Fiyewu fiyewu. Kira sallallahu ta'ala wa sallam. Wasalim. A ma foyi ɲini an fɛ. Naam. Diɲɛ na ni jogo dilanli tɛ. Tiɲɛ don. O tɔgɔ ko silamɛya. Walahi. Ni jogow dilanna. Naam. An bɛ silamɛya min wele an yɛrɛ la. Naam. O y'a sabatilen ye. Tiɲɛ don. Nka ni jogo tiɲɛna. Naam. Hali adamadenya yɛrɛ ɲuman na. I tɛ se ka wele ko mɔgɔ ɲuman. Fiyewu fiyewu. Damɔzɔn tile kɛra o jogobaw kɔnɔ yan. Tiɲɛ don. Bitɔn tile kɛra o jogobaw kɔnɔ yan. Tiɲɛ. Nka kuranɛ nanen laji tile la. Naam. Jogobaw de bɛ ka na ci. Dɛmɛw de bɛ ka na yɛrɛkɛ. Dɛmɛw de bɛ ka na ci. Tiɲɛ don. Misiriw jɔlen kɔ an ka jamana kɔnɔ. O silamɛya de ye kabako ye. Walahi kabako don. Diinɛ min nana dilanli kama ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. O don. Mamadu cikun foyi t'e la danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ kɔ. Tiɲɛ. Danfɛnw ka lafiya kɔ. Mais Mamadu ka diinɛ lafiyalen in o donnen kɔfɛ Mali jamana kɔnɔ ka misiriw jɔ. Ka kuranɛw kalan ka waajuli cɛya ka karamɔgɔ cɛya. Mali gɛlɛya bɛ ka juguya don o don ka taa. Karamɔgɔw a ti tiɲɛ kan. Mali gɛlɛya n y'o fɔ a ye. Mali faamaw mago tɛ Mali la. Mali karamɔgɔw mago tɛ Mali ka ɲɛtaga la. Malidenw mago tɛ Mali ka ɲɛtaga la. Wa malidenw yɛrɛ dama sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Jamanadenw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Dudenw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Walahi. Dugudenw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Tiɲɛ don. Kare mɔgɔw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Walahi. Butigida la mɔgɔw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Tiɲɛ don. Baarakɛyɔrɔ la mɔgɔw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Siga t'o la. Misiri la mɔgɔw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Tiɲɛ don. Arajoso la mɔgɔw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Teleso la mɔgɔw sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. À la moindre des choses dɔrɔn baro bɛ wuli. Ko ni fitinin kɛra dɔrɔn i bɛ mankan ye. Sabu bɛɛ ni kumunen don. Ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Siga t'o la, siga t'o la. Faamaw sigi bɛ k'an kɔnɔ. Karamɔgɔw sigi bɛ k'an kɔnɔ. Jamanadenw yɛrɛ sigi bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Kabako. Don o don an b'an tulo ma da. Karamɔgɔ jumɛn min malo bi an ka tɛgɛrɛ fɔ. Don o don an b'an tulo ma da. Faama jumɛn min lebu sɔrɔ bi an ka tɛgɛrɛ fɔ. Kabako. Don o don an b'an tulo ma da. Jamanaden jumɛn bɛna tɔɔrɔ sɔrɔ an ka se ka tɛgɛrɛ fɔ o kan. Jamana min mana taa o cogo la o jamana laban ye tomo ye. N'an gɛlɛya n'i k'i bɛ nin cɛ fɔ Mali la yan. Hasbunallah. Walahi. Wa ni'mal wakil. Siga t'o la. Wa ni'mal nasir. O b'a bɔ. Wa ni'mal mawla. Walahi. Siga t'o la. O b'a bɔ. Walahi ni m'i sɛmɛ Ala la. N'i ye nin fɔ jamana in kɔnɔ yan o t'i fɛ dɛ. Fiyewu fiyewu. Nka jamana t'an bolo dɛ. Mali ye jilafɛn de ye. A bɛ ɲɛnamaya kɛ ji la. Ni ji sɔrɔla Mali bɛ balo ji de la. Tiɲɛ don. A bɛ balo ji ni fɛngɛ fɛ. Siga t'o la. Mais anw ka Mali jamana ni Mali bɛ balo ji fɛ Mali jamana b'i n'a fɔ Mali min samana ka bɔ ji la k'a bila kulu sanfɛ. Kabako. Mali tɛ a ye to an ka fɛɛrɛ tigɛ an ka jigin ni Mali ye ji jukɔrɔ walasa Mali ka balo. Tiɲɛ don. Mali bɛ jigin ji jukɔrɔ cogo di? Ni min ko ne ye karamɔgɔ ye ne ka n ka karamɔgɔya kɛ jamana ka ɲɛtaga ɲinini na. Tiɲɛ don. Ni min ko ale ye faama ye o kan ka faamaya kɛ jamana ka ɲɛtaga ɲinini na. Tiɲɛ. Ni min ko ale ye a tɔgɔ ye di mori ye o kan ka moriya kɛ jamana ka hɛrɛ sɔrɔ sira la. Tiɲɛ. Ni min ko ale ye citoyen ye k'ale ti foyi ye fo jamanaden dɔ a kan ka jamanadenya kɛ ni jamana ka hɛrɛ ɲinini ye. Tiɲɛ. N'o kɛra jamana bɛ lafiya sɔrɔ. Siga t'o la fiyewu. N'o ma kɛ lafiya tɛ na dɛ. Abada. Jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi bɛɛ mago bɛ n yɛrɛ kun yɛrɛ kun la. E m'an ka du cilen yan. Du bɛɛ mago bɛ n yɛrɛ kun yɛrɛ kun dudenw. O bɛ du o du kɔnɔ lafiya tɛ yen. Laadiriya tɛ yen. Wa hinɛ tɛ yen. Abada. Bon an ka jamana sigi bɛ nin de kan. Bɛɛ mago bɛ pɔsi falen de la. Mais mɔgɔw mago tɛ diinɛ tiɲɛna bilen. Mɔgɔw mago tɛ jamana ka ɲɛtaga la bilen. O de gɛlɛya b'an kan. Kabako. Mali kɔrɔnfɛla bɛ cogo min na bɛɛ b'a kalama. Tiɲɛ don. Kɔrɔnfɛla ɲagaminen don. Walahi. San joli joli. A sera ka ɲɛnabɔ wa? Fiyewu. Don o don kura bɛ fara a kan. Walahi. Tilebinfɛla nana ɲaami ka fara o kan. Ka bani ni baba ka Mali fan bɛɛ fereke. Kabako. Don o don Malidenw bɛ kan ka faga. Walahi. Mali sɔrɔdasiw bɛ kan ka faga n'importe comment. Tiɲɛ don. A ɲɛ ma fɔ. Kabako. A ɲɛ ma fɔ, a ɲɛ ma dɔn. Kelen kelen. N'i ye nin fɔ dɔrɔn k'a bɛ kan ka fitinɛ wuli. Mali faamaw bɛ kan ka faga. Minnu ye tenue ta Malidenw ni kisili kama, olu bɛ kan ka faga n'importe comment. Walahi siga t'o la. Lakanabaa min kan ka ne ni e lakana, n'o sara, n'o sacogo ma dɔn. A o tuma e ni ne kɔni don dɔ an kɔni bɛ sa, hali an sacogo ti dɔn. Walahi. Ala k'an kisi. An tɛ kisi abada. Minnu bilala ko k'an kisi, f'an k'olu kisi cogo ɲini. Ayiwa. Min kan k'an kisi n'o ye lakanabaa ye, o yɛrɛ la kisi tɛ bilen. Tiɲɛ don. A bɛ ɲini sa de lakanabaa ka kisi, walasa e ni ne ka se ka lakana lakanabaa fɛ. Tiɲɛ. N'o kɛra, an na lakisi. Siga t'o la. Fulaw ka dugu lajɛ bani. Dɔgɔnɔ dugu lajɛ bani. Gɛlɛya de bɛ yen, ɲani de bɛ yen. Tɔɔrɔ de bɛ yen. Siga t'o la. Gɛlɛya bɛ yen, ɲani bɛ yen, tɔɔrɔ bɛ yen. Tiɲɛ don. Jamanadenw fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ. Ko diinɛ ko. Jamanadenw fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ. Ko siya ko. Jamanadenw fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ fɛn bɛɛ la. K'a sɔrɔ siya ko tɛ, diinɛ ko yɛrɛ tɛ. Kabako. Dɔrɔn politiki américain nana don a ni ɲɔgɔn cɛ ka balimayaw de dabila. Ka sinjiyaw dabila. Ka mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ kurusorow, mago ɲini siraw. O de bɛ Mali in kɔnɔ yan. Kabako don. N'o tɛ, dɔgɔnɔw ni fulaw bɛ sigi la san ba joli joli. A ka ca. Dɔgɔnɔw bɛ filakan fɔ. Fulaw bɛ dɔgɔnɔkan fɔ. Tiɲɛ. Balimaya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ yen. Keleya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mais mɔgɔ jugu nana don u ni ɲɔgɔn cɛ sisan k'u fara. Ka filadugu dugu mɔgɔ dɔw bɛɛ faga k'a ban. Dɔgɔnɔdugu dɔw a mɔgɔ bɛɛ kan tigɛra k'a ban u fɛ. Alahu akibaru. Kabako. A gɛlɛyara dɛ. Baara in gɛlɛyara dɛ. Walahi. Nin bɛɛ la, an ka faamaw dan bɛ Bamakɔ yan. An ka faamaw dan bɛ an ka duguw la yan. Olu lafiyalen lakananen kilimu jukɔrɔ, ko jamana gɛlɛya ko ni Ala sɔnna ko a bɛ nɔgɔya. Jamanadenw bɛ kan ka faga n'importe comment. Tiɲɛ don. Hali halala motonin n'i y'o sɔrɔ bi Bamakɔ kɔnɔ, gɛlɛya ni san 60 000 dɔrɔn, su dugutilama fɛ 23 heures ka taa 0 heure la, e ka a ɲini k'i bɛ ba tigɛ dɛ. Hali ni ni saya mɛlɛkɛ ma ɲɔgɔn ye, i ni mɔgɔ jugu na ɲɔgɔn ye. Ayiwa. Kabako. Fantan ka wari ɲini mugan mugan tan da k'o fara ɲɔgɔn kan ka jakarita ni kelen sa k'a bɛ nasɔngɔ ɲini ka na denbaya la, tile se kunjɛ mugu ka taa ci o la k'o ka moto minɛ, a y'a da ɲɛkɔrɔ bani. A gɛlɛyara. Mɔgɔ fa kɛra laada ye maliyɛn bolo bi. Ala ti mɔgɔw degun bilen. Sabu n'i kun y'a mɛn ko mɔgɔ fagara, a b'o sala bɛɛ kɛ aw kɔrɔ bɔnnen. Tiɲɛ don. A bɛ kɛ komi a fagara aw de ka so. Walahi. Nka bi mɔgɔ faga kibaruya kɛra maliyɛn bolo fu ye. Jamana in a ka gɛlɛn bi dɛ. Walahi a gɛlɛyara. Faamaw a ye kɛ laadiri ye. Karamɔgɔw a ye tiɲɛ fɔ jamanadenw ɲɛna, a ye kuma ni bɛn ye. O ka kan. A ye kuma ni kɛlɛ ye. A kana kuma ni futinɛ ye. O ma ɲi. Karamɔgɔw ye misaliyaw de ye. Tiɲɛ don. Les prêcheurs sont des calendriers permanents. Walahi. Les prêcheurs sont comme des docteurs spéciaux. Tiɲɛ don. Les prêcheurs sont comme des professeurs de la philosophie. Tiɲɛ. Les prêcheurs sont comme des arbitres. Walahi. Sangare. Bawa den ɲamasa. Wajulikɛlaw bɛ n'a fɔ calendrier. Siga t'o la o. Calendrier, i b'a lajɛ, i bɛ date ta. Bi ye dimanche ye, le 23 deuxième mois 2020. Tiɲɛ. An mago b'o la, an b'o ta. Sini ye le 24 ye, e mago b'o la, e b'o ta. Tiɲɛ. O tɔgɔ ye calendrier. Karamɔgɔw, aw de ye calendrier ye min date ti ban. Walahi siga t'o la. Karamɔgɔ ɲuman bɛɛ. Tiɲɛ don. Karamɔgɔw, aw de ye docteur spécial ye. Aw de kan ka mɔgɔw furakɛ. Ni mɔgɔ banana, aw man ka jugu a la, aw de kan k'a furakɛ. Tiɲɛ. Kunfin ninnu ye mɔgɔ bananenw ye. Faama jugu ye mɔgɔ bananenw ye. Aw kan ka kuma ni kodɔn ye ka furakɛli kɛ. Walahi. A tɛ dɛ. Nin don. Karamɔgɔw, aw de ye alibitiriw ye. Tiɲɛ. Alibitiri man k'a fɔ a bɛ Barça fɛ, k'a tɛ Real fɛ. Walima k'a bɛ Real fɛ, k'a tɛ Barça fɛ. Alibitiri ye kiiritigɛla de ye. Nka a yɛrɛ bɛ min fɛ, o y'a kungo ye. Tiɲɛ don. Karamɔgɔ, a ye silamɛya ɲɛfɔ an ka jamanadenw ɲɛna ni bɛn ni kelenya ye. Aw yɛrɛ ye taabolo min ni taasira min ye, o y'a kungo ye. Walahi. A tɛ ne kelen kelen. Bawa den ɲamasa. An mago bɛ silamɛya de la. Siga t'o la. Nka an mago tɛ an ka denbaya balo cogo la. Fiyewu. An mago bɛ silamɛya de la. Nka an mago tɛ an ka diinɛ taabolo la. Ayi. An mago bɛ silamɛya de la. Silamɛya min ye hɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ. Silamɛya min ye hɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ. Silamɛya min dira kira ma sallallahu ta'ala wa sallam. An mago de bɛ o fɔbagaw k'o fɔ an ɲɛna. Tiɲɛ. Walasa an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. Walahi siga t'o la. Nka abada silamɛya ɲɛfɔli de nɔgɔyara. Ni min sigira micro la dɔrɔn a balocogo a b'o de fɔ. A ka tɔrika o taacogoya a b'o de fɔ. Wa a bɛ mɔgɔw de dɔgɔya n'o ye. I b'a dɔn ko diinɛ ko tɛ bilen. Ala kelen, kira kelen, lahara kelen, kuranɛ kelen. Ayiwa makan kelen, alikabaden kelen. K'a ye ko diinɛ fɔbaw ti ka kelen fɔ. Ayiwa a tɛmɛ Nin kan ka kunfin tigɛ an na dɛ. Walahi. Karamɔgɔ a ye to an ka bɛn. Ayiwa. An ka bɛn kuma fɔ jamana kɔnɔ. Tiɲɛ don. An ka kelenya kuma fɔ jamana kɔnɔ. An kana kɛ futinɛ wulila ye. O man ɲi. Tiɲɛ fɔli. Ani bɛn ɲinini. Ani futinɛ wuli. Fɛn kelen tɛ o. Fiyewu. Mɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye k'a sɔrɔ i m'a dɔgɔya. Siga t'o la. Mɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye k'a sɔrɔ i m'a nɛni. Tiɲɛ. An ka faamaw y'an ɲɛmɔgɔw de ye. An t'u nɛni, an t'u dɔgɔya. Nka n'u filila an bɛ tiɲɛ f'u ye. Sabu u n'an bɛɛ ka kan jamana na. Siga t'o la. Nka Mali faamaw mago bɛ min na o de ti ɲɛ. K'a fɔ i k'an su ni an k'an da don o kan o de ti kɛ. Fiyewu. I ka maa 100 ni yɔrɔ don k'i sigi. Ko karamɔgɔ kana kuma o kan o de ti kɛ. O ti kɛ. Anw tɛ maa tɔw fɔ dɛ. N'anw ko faama jugu ye kafiri ye. Tiɲɛ don. Faama dɛsɛwala mago ti ɲɛ diɲɛ ni lahara. A ka denbaya ti dilan. Ayi. I ka kɛ ko mɔgɔ ye nk'i man kɛ ko Ala ye. Abada. I ka kɔrɔ mɔgɔ ye i man kɔrɔ Ala ye. Fiyewu. Sɛtanɛ ka kɔrɔ ye Ala y'o ta cɛ k'o dɔgɔya. Walahi. Jeliw b'a nɛni. Tiɲɛ don kɛra. A jogo don. Faamaw a ye kɛ laadiri ye. Karamɔgɔ a ye tiɲɛ fɔ faamaw ɲɛna ni kodɔn ni bɛn ye. Tiɲɛ o ka kan. Karamɔgɔ a ye kuma jamanadenw fɛ ni jamana kanu ye ani silamɛya kanu ni silamɛya kɛcogo ɲuman ye. Tiɲɛ don ka kan. Futinɛ min bɛ karamɔgɔ kunna bi hali o tɛ faama kunna. Ayi. Kabako. Burusɔnɔdugu fɛn o fɛn. N'i y'u lajɛ n'a fɔra ko karamɔgɔ dɔ kun b'a ka dugu kan. A bɛ kɔnɔguwan. Tiɲɛ don. A bɛ jɔrɔ. Siga t'o la. Sabu n'a fɔra ko karamɔgɔ kun b'a ka dugu kan a bɛ siran. Karamɔgɔ ye bɛna mun fɔ min ye bɛn ye a bɛna mun fɔ min ye tiɲɛni ye. Bɛɛ bɛ jɔrɔ n'o de ye. Bɛɛ bɛ kɔnɔgan n'o ye. Siga t'o la. An bɛ min ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ. An bɛ min ɲini jamana dɔnnibaaw fɛ. An bɛ min ɲini jamana karamɔgɔw fɛ. A ye to an ka ɲɔgɔn minɛ su kelen na. An kana fara fara. Farali man ɲi. A ye to an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Silamɛya ka se ka dɛmɛ. Jamana ka se ka bɔ nin gɛlɛya ni nin ɲani kɔnɔ. Tiɲɛ don ka kan. N'o kɛra an mago bɛ min na cɔyi. An b'o sɔrɔ. Siga t'o la. Nka jamais au grand jamais. N'an ma ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. N'an ma kuma mɔgɔw fɛ ni kodɔn ye. Ni hukuma ani faamuya ye. An mago bɛ min na basigi la jamana kɔnɔ a ti sɔrɔ. Tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ siga t'o la. An b'a ɲini jamana karamɔgɔw fɛ. U ka nin yɔrɔ in lamɛn kosɛbɛ. Ayiwa u tulo b'i la. Ni nin faamu na. Jamana gɛlɛya caman bɛ bɔ a la. Tiɲɛ don siga t'o la. O kɔfɛ n'an bɔra yen. Jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka kɛ jamana fɛ. Ayiwa. Jamana in y'an faso de ye. Tiɲɛ don. Mɔgɔ si tɛna Mali in jɔ n'an yɛrɛ tɛ. Siga t'o la. Nationalité Mali ye. Anw de ta ye Mali ye. Tiɲɛ don. N'an ye jamana in ci a bɛ ci an bɛ dala yan. Walahi. An bɛ mɔgɔ tɔw faso jɔlen ye. Siga t'o la fiyewu. Bon n'i ye karamɔgɔ ye. Ko diinɛ ko ni faso ko tɛ kelen ye. An sɔnna. Bon ni maa min ye a tɔgɔ ni maa min ye faso ci. I tɛ se ka diinɛ kɛ faso kɔnɔ na. Ayi abada. An ka taa misiri la. Hɛrɛ la. O ta ye faso sumanen don wa. Tiɲɛ don. An ka taa egilizi la kerecɛnw. Hɛrɛ la o ta ye ni faso sumana wa. Tiɲɛ don. An ka taa bolisɔnyɔrɔ la hɛrɛ la o ta ye ni faso sumana wa. Walahi. O tuma faso sumani kan dɛ. Fo o de ka kɛ an bɛɛ ka hakilila ye fɔlɔ. Tiɲɛ. Yanni an k'a fɔ k'an bɛ diinɛ bolofaraw minɛ. Samara. Bɛɛ. Ni faso sumana tuma min. O tuma ni maa min ye silamɛ. E na t'i ka misiri la. Comme le pays est laïque et puis démocratique. Ni min ye k'a tɔgɔ ye de chrétien i bɛ taa ka église la. Anw minnu wa ye bolisɔnnaw ye misali la. An ka taa josɔnyɔrɔ la. Tiɲɛ. O n'a sɔrɔ jamana bɛ yen an bɛɛ n'an ta kɛ. Dans toute sécurité jamana kɔnɔna na. Walahi. An b'an ka fɛn kɛ an lakanalen. Tiɲɛ don. Nka. Ni faso tɛ yen ni k'i ye min kɛbaa ye i b'i yɛrɛ nɛgɛ de. Siga t'o la. Faso da tɛ diinɛ foyi la. Walahi. An ka faso ye. Ayiwa. Faso kanu ye diinɛ yɛrɛ dɔ ye. Siga t'o la. Faso kanu ye hɔrɔnya dɔ ye. Tiɲɛ don. Hɔrɔnya dafalen kɔ o tɔgɔ ye ko diinɛ. Walahi. A ye to an ka kɛ jamana in fɛ. Ayiwa. An ka ɲɔgɔn minɛ. Sangare. N'an bɔra yen an ka jamana yɛrɛ Banikɔ. N'o ye Mali ayiwa Banikɔ ye. Joyila mara. An bɛ min ɲɛsin Banikɔkaw ma. O ye an k'a lajɛ Banikɔ ka bɔ ta. Ayiwa. Ne ye nin fɔ a ye siɲɛ caman dɛ. Tiɲɛ don. An k'a lajɛ. An ka Banikɔ ka yɛlɛma. O ka kan. Banikɔ ti yɛlɛma abada fo e ni ne ka yɛlɛma. Siga t'o la. E ni ne yɛrɛ de tɔgɔ ko Banikɔ. Alahu akibaru. E ni ne ni ninnu ni olu. Banikɔw. Olu de ye Banikɔ ye. Tiɲɛ don. O tuma an bɛ mun kɛ Pour que an ka bɔ tan. Ayiwa. Ne delila k'a fɔ aw ɲɛna yan. N ko n'a y'a sɔrɔ fadenya bɛ dugu jɔ. Ɲankuma faransikaw bɛna baaradenya kɛ Banikɔkaw fɛ yan. Tiɲɛ. T'o la o. Ni hasidiya bɛ dugu jɔ. Ɲankuma amerikaw bɛna baara kɛ Banikɔ yan. Tiɲɛ don. Ni cɛnni bɛ dugu jɔ. Ɲankuma Banikɔ kɛra premier ye diɲɛ kɔnɔ. Walahi. N'an ye hasidiya kɛ. N'an ye fadenya kɛ. N'an ye juguya kɛ. N'an ye furuw gɛlɛya kala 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 kala. N'o ma fɛn dilan. Tɔɔrɔ ni tɔɔrɔ kɔ. An k'a lajɛ sa ka segin an kɔ. Ka fara hasidiya la. Ka furuw nɔgɔya. Ka balimayaw dɔn, ka sinjiw dɔn, k'an janto an faw la an'an baw la. Musow ka cɛw bonya, cɛw ka kɛ laadiri dɛ. Sabali. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. N'an ye dɔ ta. N'o ma ɲɛ i b'o bila i bɛ dɔ wɛrɛ ta. Banikɔkaw ko an ye min ta fɔlɔ. Ko n'o ma ɲɛ an na t'o kan. O de ye dabali jugu ni ɲɔgɔn fa ye. An tɛ ɲɔgɔn fɛ, an tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, o de ye o. Kabako. An tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ne delila k'o f'i ye Banikɔ yan. Banikɔ yɛrɛ dama tɛ dɛ, o ye Mali bɛɛ ye. I tɛ kɛmɛ wɔɔrɔ cɛ duuru wɔɔrɔ sɔrɔ du kɔnɔ. K'u bɛ to ni ɲɔgɔn kan. K'u bɛɛ dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Du ka ɲɛ k'o b'u kɔnɔ. Ayi. Allahu akbar. I b'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn kan, u bɛ to ni ɲɔgɔn kan. Mais u dusukun tɛ kelen ye dɛ. Kabako. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Hasidiya de kɛn bɛ ka du ci. Tiɲɛ don. Banikɔ an k'a lajɛ dɛ. Ayiwa. Mɔgɔ wɛrɛ tɛna bɔ diɲɛ fan si. Ka n'an ka dugu dilan. Fiyewu. Fo an yɛrɛw. Walahi. N'an yɛrɛw y'a dilanbaa ye. A ye to an k'an bolo don ɲɔgɔn kɔnɔ, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ka so in ka se ka bɔ tan. O ka kan dɛ. I seko ye mun ye. K'o k'an ka dugu la, o kɛ. Tiɲɛ. Ni bɛɛ y'i seko kɛ. Gɛlɛya min b'an fɛ yan a bɛ wuli. Tiɲɛ don, siga t'o la. Nka bɛɛ de ti k'i seko kɛ dɛ. Dɔw bɛ k'a tiɲɛ an bolo yɛrɛ de. Walahi. Hali ne tɛ se ka foyi kɛ o. E ka kuma mɔgɔw fɛ ni hakili danyɔrɔ kɔni. Tiɲɛ don. Mɔgɔw lasabali. Kana mɔgɔw la futunu ka kɛ ɲɔgɔn kan. O man ɲi. Ni muso min nana gɛrɛ i muso ɲɔgɔn la. K'a bi ani cɛ ka gɛlɛya ɲɛfɔ. I b'o muso dagalaja mankan mɛn i furu sa. O de y'a ka i waaju. K'a bɛ sabali kuma ni bonya kuma fɔ. A b'i lasu ka bila i cɛ la. Walahi siga t'o la. A gɛlɛyara sa dɛ. A gɛlɛyara. Ni den min ni bangebaa fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin. N'o nana ɲɛfɔ dɔrɔn. O de y'a k'a nɔgɔya a b'a tɔ juguya. E yɛrɛ fana den bɛ kan ka tiɲɛ. N'i ye bere ta k'i b'a régler dɔɔnin busan walima k'i b'a régler ni kuma ye. I sigiɲɔgɔnkɛ min ka du cilen don a bolo po o bɛna don yen ka ɛ Madu ninnu don yen sa. Sisan denmisɛn bɛɛ bɛ ta koyi. Ale bɛ fɛ e taw ka tiɲɛ komi a taw tiɲɛ cogo. Sabali. I kabako ye dɛ. Walahi. Ekɔlidenw mago tɛ mɛtiriw la bilen. Mɛtiriw yɛrɛ kɛ ne laadiri ye bilen. Tiɲɛ don. A gɛlɛya sa. A gɛlɛyara. Denmisɛnninw bangebaaw dɛsɛra ka denw mara so. Mɛtiriw de kan ka fara bangebaaw kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dilanni kɛ. Tiɲɛ. Bangebaaw dɛsɛra cɛnin marali la. Mɛtiri tɛ ko mara. Abada. Ni mɛtiri min yɛrɛ lafiya a bɛ kɛ cogo di? Ee a b'a yɛrɛ la. Bangebaaw dɔw bɔra u ka so ka taa ci fɔ mɛtiriw ɲɛna ekɔliso la. Ko n'i ye n den bugɔ o bɛ fa bɔ i ɲɛna. N tɛ kabako da ye. Ka taa n ka so ka taa ka bɔ i ka so pewu. Ka taa n ka kalanyɔrɔ la ka taa ci tigɛ mɛtiri kan. I tɛgɛ tɛ se ka da ne kan bilen. Kabako. E dɛsɛra ka cɛnin min dilan. An ko an b'i dɛmɛ k'a dilan ka d'i ma. An nana da ne yɛrɛ ye. Ni ne tɛ dɔwɛrɛ fɛ n ka sara ni n ka kalan kɔ. N bɛ n ka kalan kɛ n na corrigeli bɔ e den kan. Tiɲɛ don. Sangare. I ye kalanko ye. Denmisɛnninw bɛ se ka dilan cogo o cogo la Mali kɔnɔ a bɛɛ tiɲɛna. Walahi a tiɲɛna koyi. Arajo min nana an ka jamana kɔnɔ. Arajo nana ka n'an dɛmɛ jamana baaraw de la. Tiɲɛ don. Téléphone nana ka n'an dɛmɛ. Communication ka cɛra an ni ɲɔgɔn cɛ. K'an dɛmɛ baara la. Siga t'o la. Internet nana an dɛmɛ o baara kelen in na. Mais a bɛɛ faamu cogo juguyara Mali denmisɛnninw fɛ. Kabako. Internet kɛra tiɲɛnikɛla ye. Walahi. A kɛlen bɛ ka du. A kɛlen bɛ ka furu tiɲɛ. A kɛlen bɛ ka denmisɛnw halaki. Tiɲɛ. A bɛɛ don bɛ arabariya la. Ye. Yo yo yo. Kuma tɛ yen. Zoro zoro an bɛ ɲɔgɔn bolo. Ko kow bɛ yen kabi e ma wolo ko tɛ yen yan. A y'o fɔ. Ko kow bɛ yen kab'ale ma wolo k'o tɛ yan. A caman kɔni. Kab'ale ma wolo a fa kun tɛ yan. Walahi o bɛ yen. N k'o ko dɔ ye. Tiɲɛ don. Yan'o ka na n ko an fa adama kun bɛ yen. Tiɲɛ don. O tɛ ko dɔ ye. Yanni adama kun ka na n k'o ye Ala sɔrɔ ye. Tiɲɛ don. O bɛɛ ye ko belebelew ye. Walahi. I bɛ kow bila yen a b'aw ɲɛna ko dugu jɛra bi. N y'o f'i ɲɛna sira telimani. O de ye sira tilennen ye. Tiɲɛ don. Denmisɛnw a ye to an ka sira tilennen minɛ. Ayiwa. O de ye sira telimani ye. Siga t'o la. N'a ma gɛlɛya walahi n'i ye sanga o sanga kɛ k'i jigin. Walahi i na tila k'o nimisa n'o retard sɔrɔ. Sangare. I ye sanga o sanga kɛ kolonkolon la. Hali miniti 5 don i ka ɲɛnamaya mumɛ bɛɛ. Bilahi dɔw dɔ i n'i sigi ka nimisa o ma ko hali n ka n kɛ tan. Tiɲɛ dɔnniba a bara ci kelen kelen kilo kilo b'i la o. A ye baara kɛ dɛ. Ayiwa. A kana kulo kɛ. Hali n'i ye sanga min kɛ balanin dɔ la. Bilahi sini silamɛya ko tɛ dɛ kana kɛ silamɛ ye fili sa. E na tila k'i bolo kin ka firifiri ko n ye min kɛ balanin kolon dɔ la ko hali n kun ka hali n kun ka. Sangare. Tɛmɛ ɲɛ sira sira tilelen. Sira tilelen de ye sira sugu ye. Ayiwa. A y'i jigin jigin cogo o cogo i bɛ tila k'a daminɛ zoro la. Sangare. Dɔnniba. Adamaden laada yɛrɛ de ye tilelen. Tiɲɛ don o ka kan. Mɔgɔ yɛrɛ de dilanna Ala fɛ ko k'i tilen. Siga t'o la. N'i y'i jigin cogo o cogo i bɛ tila k'i tilen diyagoya la. Walahi. Sabu n'i ma tilen waati bɛ n'i tilen. Tiɲɛ don. Le juge qui ne ment pas. Juge min kiiritigɛla min tɛ nkalon tigɛ o de waati. Mɔgɔ jiginnen ninnu bɛna tɔɔrɔ min sɔrɔ diɲɛlatigɛ la yan. Hali ni silamɛya tɛ u b'u tilen yan. Tiɲɛ siga t'o la o. An ka hinɛ ɲɔgɔn na n t'o ban dɔ yan. Walahi. Mototigi ka ɲa dɔ ma k'o ta o n'o ban dɔ yan. Ee a ma ka ban. Dɔ y'i jɔ sira la ko ɲama ye ka bila yɔrɔ in na dɛ. Mototigi y'a jɔ moto kura bɛ cɛ bolo. Ja marifa bɛ cɛ kun. A sigilen a kɔfɛ n ba o nana se yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a ye marifa bɔ. K'a to cɛ kɔfɛ ka marifa datugu cɛ tulo kɔnɔ. Ɔ k'i jɔ i ka moto tile di yan sisan dɛmɛ mugu i tulo fara sisan f'i tulo. Alhamdulillah. Yɔrɔ bɛɛ cɛ ye moto arandi k'i jɔ. Ka jigin ka tile to a la moto wulilen. Bandi sigilen don moto kan ko cɛ k'i kɔ don sisan i ka sira kelen minɛ n'i kɔfilɛ n bɛ mugu ci i la fo k'i tunu. A kɛra cogo di? A gɛlɛyara. Ka moto fiɲɛ ti bɛɛ minɛ a bolo. Subhanallah. O tuma n'o kɛra e ɲɛna. Sɔ n'o kɛra e ka mɔgɔ la. Walima Ala k'an kisi n'o kɛra i yɛrɛ la. Est ce que e na mɔgɔ tɛ e ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ bilen? Abada fiyewu fiyewu. Maa jiginnen kelen. Filɛ ka na bɛɛ tilelen tɔ jigin. Walahi. Muso dɔ delila ka mɔgɔw bɛ mobili kɔnɔ sisan jama caman misijuraw ni commerçant wari b'u kun u bɛ mobili la ka na faya kelen kelen in kɔnɔ o balila fitiridonna fɛ ka muso dɔ ye a bɛ gutɔrɔ kan gutɔrɔ lawolo la muso in burumusi b'a la disa b'a kunkolo la kɔnɔbaratigi don a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ka tin wulilen don muso bɛ ka ŋuna a dalen bɛ gutɔrɔ dawolo la sori ko k'ale t'i jɔ o yɔrɔ in man ɲi yan. A ma ɲi koyi. Muso bɛ fan bɛɛ kɛ mankan e jɔ sa e muso ka wolo ka gɛlɛn e denibaya ka gɛlɛn den wolotigi ka gɛlɛn muso y'a kɛrɛ fɔ sɔrɔkɛ y'i jɔ. Sɔrɔkɛ ye fɛɛrɛ minɛ k'i jɔ. O yɔrɔ bɛɛ marifatigi maa 70 mɔra tu kɔnɔ ka na. Faya kɔnɔ. Faya kɔnɔ. Marifatigi 70. Ka na marifa da jɔ mobili la yɔrɔ bɛɛ ko bɛɛ ka jigin. Subhanallah. Wa o jiginnen y'a ye muso min tintɔ filɛ nin ye. Muso tɛ cɛbakɔrɔ de don. A kɛlen ka chiffon de don a kɔnɔbara la k'a kɔnɔ funu ka burumusi don ka disa don a kunkolo la. Subhanallah. Ko bɛɛ ka jigin bɛɛ k'i da i kɔ kan. U bɛ ka na bɛɛ f'u ye ka bɛɛ ka wari bɔ. Allahu akbar. Mobilitigi ka ɲama ka da o t'o ye. Awɔ o y'o ban dɔ ye. Walahi o y'o ban dɔ ye. An bɛ to nin cogo la fɔ fɛn bɛɛ bɛna ban an bolo. A tɔ kɛ mɔgɔw de b'i tile diyagoya bilen la n'o tɛ mɔgɔya tigɛ bilen. Walahi siga t'o la. Ee. Tiɲɛ dɛ. A ye to an k'an tilen. Ayi. O la an y'a fɔ a ye n ko hali n'i selila n'i ma tile i ka seli ma minɛ. N'i sunna n'i ma tile i ka sun ma minɛ. N'i ye jaga di n'i ma tile jaga ma ɲɛ. N'i ye wurudi kɛ n'i ma tile wurudi ma ɲɛ. N'i ye hiji kɛ n'i m'i tile hiji ma ɲɛ. Walahi. A y'a jɛ don a bangebaaw la. Ayiwa. Cɛw a y'a tile. Denw a ye kɛ dugaden ye. A kana kɛ dagaden ye. Muso a y'a jɛ don a cɛw la. Ayiwa. N ye dagadenya haramuya a kan. Walahi. N'o kɛra n'an ye min kɛ bato la Ala b'o minɛ. Tiɲɛ don. Nka ni tilenbaliya nana sabati dusukun o dusukun na. I bɛ fɛn o fɛn kɛ Ala ye Ala m'o t'o la. Siga t'o la fiyewu. Saraka ti minɛ dugawu ti minɛ. Ayi. F'i k'i tilen. Walahi. O la Ala ye kira ci ko ka n'an tilen. Walahi siga t'o la. Pour que ka tilenni nɔgɔya an bolo. Ala ko Muhamadu ma a f'u ye ko n'u dan bɛ e la. U dan bɛ Ala la k'u ka seli kɛ sɛbɛ ye. Tiɲɛ don. N'u selila ka ɲɛ. Ko seli b'a to u bɛ tilen. Tiɲɛ siga t'o la. An ye seli kɛ. Ala ɲɛ b'an na. Tiɲɛ don. A y'a dɔn seli m'an tilen komi Ala mago b'an tilen la cogo min na. Siga t'o la. Ala sɔrɔla ka mun fɔ. Mamadu a f'u ye k'u ka sun don dɛ. N'u ye sun don sun b'u dɛmɛ k'u tɔ n'i tilen. Tiɲɛ don. An ye sun don. Tile 30. Tile 29. Ala ɲɛ b'an na a b'an dɔn. Tiɲɛ don. A y'a ye sun donna o ma se k'an tilen komi Ala mago b'a la cogo min na. A ko Mamadu. A f'u ye u ka jaga di dɛ u ka nafolo ninnu na. Ala y'a ye an ka wariko ka jugu an ka hinɛbaliya de b'an na yan. A ko an ka jaga bɔ an ka fɛnw na. Suma jaga bagan jaga wari jaga fɛn bɛɛ jaga. Ko lala n'u ye jaga bɔ o na tile. Tiɲɛ don. E ni jaga bɔ mun Ala mago bɛ tileli min na o ma dafa. Ale bɛ a tɔni tora. A tɔni min tora sa. Ala sɔrɔla k'a fɔ kira ye mɔgɔ y'a f'u ye dɛ ni min ye wari sɔrɔ o kana hiji la Maka. N'o nana jamakulu ye. Ka na Anglais ni Chinois ni Japon ye. Ka Larabuw ye. Ka Turkiw ye ka siya bɛɛ ye. I n'a dɔn ko silamɛya dama t'a ka dugu dama ye. Silamɛya ye diɲɛ bɛɛ ye. I n'a dɔn hali n'e bɔra silamɛya la mɔgɔw bɛ minnu bɛ sa silamɛya la. Tiɲɛ don. Ko lala n'o kɛra n'an bɔra yan k'an na tilen. O bɛɛ la k'u dɔnnibaaw y'a ye. Hali bi an bɛ ka tiɲɛ dɛ. Ala kɔni ye kuma ba yan. Nka dɔnnibaaw y'a ye an bɛ ka tiɲɛ dɛ. O dɔnnibaa ninnu nana. O dɔ ye Sɛki Abdul Kadiri Jilani ye. O nana ni kadiriya wurudi ye. Tiɲɛ don. Seli ni su ni jaga ni hiji kɔfɛ. Kalimatu shahada kɔfɛ. Ko an ka sagifurulayi kɛ don o don. An ka la ilaha illa lahul malikul hakul mubinu kɛ don o don. An ka sɔli kɛ kira kan don o don. An ka asubunallahu fɔ don o don. Ko laala n'o kɛra k'o b'an dɛmɛ tileli la hali bi. Tiɲɛ don. O y'ale ka hakilila ye. A fɔra o ma kadiriya. Sɛmatiɲɛ nana kun Ayinamadi. O nana ni tijaniya ye. N'o ye asagifurulayi ni la ilaha illallah. Ka tila ka na ni a tɔgɔ de salatu ye. Alifatiliba wuli ka. Ko n'an ye salatu kɛ ka layila wurudi. K'a sagifurulayi kɛ k'o b'an gɛrɛ Ala la k'an dɛmɛ k'an gɛrɛ. Tiɲɛ. T'o la. Ala ka yamaruya babaden ɲama. Sɛki Ahamadu Amawula Ɲɔrɔ. O nana o kelen fɔ kun. A tɔgɔ de Ibrahima Ɲasi nana o kelen fana sabati. Tiɲɛ don. Nin bɛɛ kun ye ko k'an dɛmɛ an ka dilan. Siga t'o la fiyewu. Mɛ ni ɲinɛ kɛra dilanli kɔ n'an y'an bolo nin dɔ kan. A dɔ ti kɛ foyi y'an bolo fu. 0 0 0. Ɲinɛ mana kɛ dilanli kɔ. Nin dɔ tɛ foyi ye. Siga t'o la fiyewu. Seli kun ye jogo ka dilan ye. Walahi. N'i ɲinɛna jogo dilanli kɔ hali n'i selila. A ti fɛn ye. Fiyewu. Kira ka hadisa kelen kɔni b'o bolo u bɛ tilen k'o kalan. Ko kira ko ko layidu min bɛ ne n'aw cɛ k'o ye seli ye. N'a selila ka ban a kɛra silamɛ. N'a ye seli to yen a kafiriyara. Ko kira ko ten. O ye tiɲɛ dɔ kɛ. Kira ko ten nka ni kira ko n'a selila a kɛra silamɛ n'a ye seli to yen a kafiriyara. N ko kira ka kuma o takidiraw b'a la. Tiɲɛ don. Kira ka kuma o takidiraw b'a la maanaw b'a la. Tiɲɛ. F'a ka sɛgɛsɛgɛ. Siga t'o la. Kira ka kuma ye kumabaw de ye. Tafsiriw b'a la. Walahi. Minnu kɔrɔ kan ka fɔ. O bɛ kira ka kumaw la. Siga t'o la. O tuma ni kira ka kuma ni kɔrɔ b'o la o kɔrɔ kan ka ɲini de. Tiɲɛ don. Ko layidu min bɛ ne n'aw cɛ k'o ye seli ye. Siga t'o la. Différence min bɛ silamɛ ni kafiri cɛ k'o ye seli ye. Tiɲɛ. An sɔnna kɛ. Wa tiɲɛ don dɛ. Nka a ɲɛ bɛ fɔ de. Différence min bɛ kira ni a tɔgɔ de silamɛ ni kafiri cɛ o ye seli ye. Seli dira jɔn ma de. Kuranɛ mun bɛ bɛn a y'a lajɛ. Ala ko ne Ala ye n ka seli di Ala danaya b'o ma. Tiɲɛ don. Seli dɔrɔn tɛ dɛ. Ala ye fɛn o fɛn wele o wele da kuranɛ kɔnɔ a ko ya ayiwa lezina amanu. Tiɲɛ. Siga t'o la. Aw mɔgɔ minnu lemaniyalen don Ala la. Ala kan bɛ aw de ma. Walahi siga t'o la. Ko muminu a ye seli. Ayiwa. Muminu a ye seli. Ja seli dira muminu ma o y'a sɔrɔ muminu bɛ yen o. Tiɲɛ don. Ni ne ko e ka 10,000 minɛ. Taa di arajo jamako la. Ja 10,000 y'a sɔrɔ arajo jamako bi yan dɛ. Siga t'o la fiyewu. Ala ko Muhamadu seli minɛ taa di muminu ma. Ja seli y'a sɔrɔ muminu bɛ yen o. Tiɲɛ don. O tuma muminu yɛrɛ ye mun ye. Ayiwa. Mɔgɔ min nara Ala la. Ka jɛ a nege kɔ ka Ala ta kɛ o tɔgɔ ye muminu. Tiɲɛ. Seli nana di olu de ma. Walahi. Ko ka mun kɛ ne? Ko n'an selila. Seli b'an bɔ jogojugu la. Seli b'an bɔ kɔngɔ la. Seli b'an bɔ haramu na. Ko seli b'an gɛrɛ Ala la. Tiɲɛ don. N'an selila. Seli b'an bɔ jogojugu la ani kɔngɔ la ani haramu na. Ko seli b'an surunya Ala la. Tiɲɛ. Seli bɛ seliba ɲuman ɲɛda nɔrɔ. K'a dusukun nɔrɔ. Seli bɛ seliba ɲuman gɛrɛ Ala la ka Ala jɛ i ma k'a yafa i ma. Tiɲɛ. Mɛ n ye se ko n ye n bolo ko n ye n den turu Ala mago bɛ t'e la. Fiyewu. Kafiri tɛ yen. E den turu bɛ misiri kɔnɔ Alahu akibaru. A bɛ kunkolo la ko ni n bɔra yan n bɛ taa bɛ jɛnɛba kan. Bakari ka muso. Walimuso. Seli y'o fɔ wa. Abada. O bɛ kuranɛ kɔnɔ wa. Ayi. E ye silamɛ dɔ ye wa. Abada. Comment. Sangare. Ne ye président ye. Aw ye sɔrɔdasiw ye. Président ko sɔrɔdasiw ma. Ko layidu min bɛ ne n'aw cɛ o ye sɔrɔdasiya ye. Tant que a bɛ sɔrɔdasiya la. M'a ka sara d'a ma. Tiɲɛ don. Nka n'a ye sɔrɔdasiya dabila. N tɛ maa si sara aw la. Ala y'a kɛ. Bari kɛlɛ wulila. Sɔrɔdasi bɛɛ y'i labɛn ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la. Salifu ye fini to a kan la k'a da u ka dugu la yen. O ye sɔrɔdasi dɔ ye wa? Abada. Mɛ fini t'a kan na de. A b'a la. Gan t'a la wa? A b'a la. Sabara t'a sen na wa? Tiɲɛ don. Fugulan jiginnen t'a kunkolo la wa? A tɔgɔ tɛ lisi la wa? Tiɲɛ don. Mais est ce que sɔrɔdasi don? Ayi. N'a fɔra ko sɔrɔdasi, minnu dara kɛlɛyɔrɔ la olu de ye sɔrɔdasiw ye. Tiɲɛ don. Kɛlɛ wulilen min ma ye fiyewu, o tɛ sɔrɔdasi ye dɛ. Nka sɔrɔdasi don dɛ. Awɔ. Nka sɔrɔdasi kɔni tɛ o. Ayiwa. Sabu sɔrɔdasi de ye kɛlɛkɛla ye. Siga t'o la. N'a fɔra seli, selilaw de ko don. Walahi. Nafigi cɛlikɛla tɛ. Ayi. So, haramudunna, maafala, dabalijugukɛla, cɛlikɛla, ducila, furusala, nkalontigɛla, cɛlikɛla, bɔnbɔnsi, kɔlɔsi, jalamugu, furakiya, kunsigi, mɔrɔ, yiri. Danaya, ala danaya ani jogo, o de ye silamɛya ye. N'o bɔra a la, seli ti pɔri ɲɛ e ye. 0-0. A tɛ foyi ɲɛ i ye. Walahi fu. Pour k'o faamu, mɔgɔ minnu ye Usumana ibn Affana fa, olu kun tɛ seli wa? O kun bɛ seli. Olu ye silamɛw wa? Abada. Hali ni gulɔ kɛra i kɔnɔ, i tɛ se ka kɛ silamɛ ye. Abada. Sare. Ala yafara cɛ min ma Usumani, nɔrɔ filatigi Usumani, kira denmuso fila cɛ Usumani, Ala yafara ma balolen Usumani, sahaba filanan Usumani, walima sabanan Usumani. O sahaba sabanan Usumani ka fila ka so sunkalo la, k'a to su na k'a joli bɔ kuranɛ kan, ko fo ka bɔ a seli la, o ye silamɛ ye. Ayi abada. Sare. Kabako. Umar, sahaba filanan Umar, Ala yafara cɛ min ma Umar, a birilen sɔgɔra misiri kɔnɔ cɛ min fɛ o tun bɛ seli. Tiɲɛ don. O ye silamɛ ye. Fiyewu. I kɔni tɛ se ka kɛ silamɛ ye o. Ayi abada a tɛ ku i la. Alimami Aliyu dun, o kunkolo tigɛra misiri kɔnɔ. Ka nbaburu kɛ k'a gosi a kun na. Misiri kɔnɔ. Allahu akbar. Min y'o k'a la, a tun bɛ seli o. Tiɲɛ don. Mais o silamɛ dɔ ye wa? Ayi abada. Minnu ye u seli jaba kariba la, o kun tɛ seli ya? O kun bɛ seli. Mais silamɛw don wa? Ayi. Mais o tuma a bɛ kɛ cogo dɔ la sisan, ja silamɛya bɛ yen, wa seli bɛ yen. Tiɲɛ don. Seli nana di silamɛw de ma, silamɛ ɲumanw. Tiɲɛ. Mais silamɛ juguw de bɛ ka na seli, n'o ye silamɛ cɛnnikɛlaw ye. Walahi. O ka dalilu ye min ye, ko n'i sera i ye silamɛ ye, mais ko n'i ye mɔgɔ faga k'i ye jurumutɔ ye. Jurumutɔ cogo di? Jurumutɔ yɛrɛ tɛ kafiri ye. Tiɲɛ. Siga t'o la. Mɔgɔ min dun bɛna jurumu kan o kafiri ye. Walahi. Kafiri tɛ foyi ye waleɲuman dɔn wali fitiriwale kɔ. Tiɲɛ don. Ala y'an da k'an bonya. Ala y'an da k'an kɛ mɔgɔ ye. Ala y'an da ka barika don an na. Ala y'an da ka kiraw ci an ma. Ala y'an da ka hakili don an na. O Ala kelen sɔnna tuguni k'an bila diinɛ min baara la. N'an ko an b'o diinɛ baara falen seli dama la. Seli yɛrɛ kun ye min ye ka ɲinɛ o kɔ. An mago bɛ ɲɛ cogo di? Fiyewu fiyewu abada. N'i y'a ye balimayaw bɛ kan ka tiɲɛ, an bɛ kan ka seli min kɛ a tɛ ka nafa kɛ de. N'i y'a ye muso kelen anw fɛ Banikɔ yan 1,000,000 seli min bɛ kan ka kɛ a tɛ ka fɔri ɲɛ. Sare. A tɛ foyi de ɲɛ. N'a bɛ kan ka fɛn ɲɛ a tɛ kɛ fiyewu. Walahi siga t'o la. Furu ka gɛlɛn an fɛ yan. Denmisɛnw b'a mɛn furu la dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Furu de ka gɛlɛn, musonin kelen furuli mana daminɛ anw fɛ yan. Kɔɔri wari bɛ ban, misi wari bɛ ban, ba wari bɛ ban, sɛ bɛ ban. Dennin yɛrɛ bɛ na, dennin ma mara. A bɛ n'i balimaw bɛɛ fara k'i bila i jala. Nin yɔrɔ in kɛra cɛganaw ye kosɛbɛ dɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. Bara ci. Parce que camanba de don furu la. Wa n'i y'u nɛgɛ k'u ka don a b'a la dɛ. U bɛ ka o b'a la. O b'a la. Wari bɔsi lafiya. I b'a bɔ k'a komi ka sa. Wa nin bɛɛ la kun. Joli la n'i bɛ ka muso ɲini yɛrɛ. N'i bɛ luwanse la dɔ an taara dɔ ka furutama kɛ yan. Denni ba ko ko karisa ko karisalakaw na min nɔfɛ furu la k'an tɛ an ba sigi dɔɔni ko ka Ala kɔnɔ. Parce que anw nalen tɛ Ala nalen ye quoi. K'an bɛ Ala kɔnɔ. Ko sabu ko u bɛ ka ɲini cɛ min ye k'a bɛ Sonsorobugu la dɛ. Ko luwanse tɛ maa jigi dayɔrɔ ye. Sonsorobugu don. Ayiwa. Mais Alajaba de denni yɛrɛ ba wulila luwanse la. Kabako. Denni fa wulila luwanse la. Den luwanse den. Tiɲɛ. Alajaba de n ye mun ye? Dɔ bɛ luwanse la bi sini o bɛ étage sanfɛ. Tiɲɛ don. Dɔ bɛ étage sanfɛ bi sini o bɛna luwanze la sini hali o dɔw tɛ luwanze sɔrɔ. Walayi siga t'o la siga t'o la. A ye furu nɔgɔya. Ayiwa. Jɛnɛya tɛ se ka gɛlɛya bada fo furu ka nɔgɔya. Siga t'o la o. Mais anw fɛ yan laada cɛjugu ni laada lankolon de kɛlen bɛ ka furu nege bɔ bɛɛ la. Walahi A tɛ dɛ. siga t'o la. Laada lankolon. A tɛ a tɛ mɔgɔya la. Gamɔsɔn tile kɛra yan furu nɔgɔyara yan. Tiɲɛ don. Bitɔn tile kɛra yan furu nɔgɔyara yan. Ɔhɔ. Wa cɛkɔrɔba minnu ni musokɔrɔba minnu furula ɲɔgɔn ma nɔgɔya la dɛ. Olu de denw ye miliyɔn ye. Belebele. Kabako. E ta sɔrɔla fu walima nɔgɔyali la. E de bɛ n'i denmuso de commercer sisan ko wari minɛ k'i yanga. Ee o ma ɲi dɛ. Nin kojugu ye dɛ. Siga t'o la. Ni nin bɛɛ kɛra sisan n'a ye nin bɛɛ kɛ samiya a tɔgɔ de tilema mumɛ kɔnɔ. Naam. Ka waledenw ka nafolo minɛ ka denni bila ka taa damana la wari ɲini na o bɛ jɛnɛya la yen o cɛ sɔgɔ jalen bɛ ka aw danga yan Ɔhɔ. aw ka samiya bɛ ja Fiyewu fiyewu. A ti ja. ni ji tigɛra sisan u bɛ sɔrɔ ka mori wele ko takula dɛ kɔlɔn ka kɛ dɛ kuturu ka kɛ dɛ an ka kalan dɛ kɔlɔn tɛ sanji na kɔnɔnɛ kalan tɛ san na ayi Sangare. Tɛ dɛ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. ɛ kuranɛ kalanni ko tɛ yan Ah. jibirila sanuma jiginna ni kuranɛ aya sanuma ye ka jigin kira sanuma ka Maka ni Madinɛ Tiɲɛ don. san tɛna Maka Ayiwa. Allahu akibaru. san nana cayalen ye Maka siɲɛ saba siɲɛ naani san mumɛ bɛɛ Ah. Allahu akibaru. a ye kitabu lajɛ bani Ayiwa. bon o tuma kuranɛ aya sanuma jiginna jibirila sanuma fɛ Naam. ka na di kira sanuma ma Maka dugu barikama la Ɔhɔ. san tɛ na ye Kabako. aw ka dugu nɔgɔlen Ɔhɔ. e yɛrɛ kuranɛkalanna so jɛnɛyakɛla wanɛ Naam. ta ka bi la walimuso nɔfɛ kari kun na Tiɲɛ. dugu mana jɛ ka forokiyani don ka n'i sigi kuranɛ kunna Ɔhɔ. Ayiwa. ala ka sabali ta i bɛ bere kɛ ka kuranɛkalanna dɔw furakɛ U ni yalo ka kan. kuranɛ ko an ka min don aw k'a tɛ Ɔhɔ. kuranɛ ko an ka min kɛ aw k'a tɛ Ɔhɔ. kuranɛ kalanni ye dalilu de y'an kan Tiɲɛ don. Ala ko an ka sinjiya tugu sinji tugura wa Ayi. Ala ko an ka balimaya tugu o tugura wa Y'a tigɛ. ko muso ka cɛ bonya o kɛra wa ko cɛ ka kɛ laadiri o kɛra wa Ayi. ko denw ka kɛ dugaden o kɛra wa Ayi. ko faamaw k'u tile o kɛra wa Fiyewu. ko moriw kana dan sago k'u kana mɔgɔw faga o kɛra wa Fiyewu. aw bɛna biri k'a bɛna kuranɛ kalan ka Ala tɔ dimi ka taa Walahi. A tɛ dɛ. Ayiwa. Mali muru wɛrɛ. Sangare. minnu balo b'a la anw balo t'a la wa nin ye tiɲɛ fɔtɔ ye han Walahi. Jamana don. an olu balo b'a la walahi Tiɲɛ don. olu ka damana aha u ka damana don Ayiwa ayiwa. Ko kuku ye ɲɔgɔn mugan a yɔrɔ dɔ la Ah. O bɛ kɛ. imam dɔ minɛ k'a bugɔ nin yɔrɔ dɔ la yen Ɔhɔ. k'a bugɔ fo k'a ka kulisi bɛɛ fara Ah moriw. moriw kɔni Ayiwa. u y'u bolo don a kun kan a ka wari bɛɛ bɔ a kun Ɔhɔ. o kɛra o ma kɛ kɔnɛkala gansan dɛ o kɛra bannikɛyɔrɔ de la Ah. fatuli kɛlen alimami de ye mɔgɔw bila ko a ye su somɔgɔw dɛmɛ Ɔhɔ. ko ala kama ko kira ka sunan don Naam. a ma maa bila a la ale yɛrɛ de wulila k'o daminɛ Ah. ka fugulanni bɔ a kun dɔrɔn ka o lama lama o sama sama ka taa Ɔhɔ. mɔgɔw mana wari bila a kɔrɔ ka taa misɛnmanin ninnu Ɔhɔ. a b'olu to fugula kɔnɔ Ɔhɔ. maaba ninnu bɛ ka na gosi fɛ Ɔhɔ. ka jigin pɔsi kɔnɔ Ah. a tilala sisan a ye misɛnmanin de di moriw ma ko k'o di su somɔgɔw ma Naam. a ma kuma kumaba in kan Ɔhɔ. ee morikɛ dɔ bɛ yen Ɔhɔ. o dusu ka bɔ komi e ta in Ah. o y'a to la dɔrɔn ka sin k'a falen ten Ah. ka taa se ma Ɔhɔ. u ye cɛ bugɔ alimami bugɔ n ye lebu n yɛlɛ ko n ye lebuba de Walahi. ka alimami bugɔ Ɔhɔ. a bugɔlen ka wari bɛɛ bɔlen a kun pewu Naam. a ko ko fɛn bɛ ni ala cɛ Ɔhɔ. ko 2000 bɛ wari la k'o y'a ta ye Ah. gɛlɛya bi mɛ nin bɛɛ ye u tɛ baara fɛ u tɛ baara kɛ Ah. Tɛ baara fɛ. baara man d'u ye dɛ Ɔhɔ. n'o tɛ e ma ne sigilen arajo la yan Tiɲɛ. ne fari fɔnnen ye Ɔhɔ. maa ma dɔrɔmɛ ci ma ka na Ayi. n bɛ tila ka taa alhamdulilah maa ka dɔrɔmɛ tɛ n bolo Fiyewu. tɛ na fana Walahi. silamɛya min don n b'o fɔ Tiɲɛ. n sɛmɛnen kɔ ala la ka taa tobi n ka so a nɔgɔman kelen ye Siga t'o la. n ta in kɛ ɲɔgɔn y'a sɔrɔ cogo dɔn Walahi y'a dɔn. karamɔgɔ Ɔhɔ. a ye baara kɛ dɛ n'o tɛ a bɛ balo haramu ni hululu la Walahi siga t'o la o. ne y'o fɔ aw ɲɛna siɲɛ caman Ɔhɔ. ni mɔgɔ min ye dɔrɔmɛ 200 di ne ma Naam. a b'a di karamɔgɔ Ali Ɔhɔ. hɔn Ɔhɔ. o tɛ Ali ko ye koyi Ɔn. ko karamɔgɔ Ali Ɔhɔ. karamɔgɔ Ali Ɔhɔ. karamɔgɔ de ko don Tiɲɛ don. n'o tɛ e yɛrɛ tɔgɔ ye Ali misali la Ɔhɔ. e bɛ tɛmɛ don o don fɛn di den ma koyi Ayi. nka karamɔgɔ Ali mana na Ɔhɔ. dɔ bɛ se ka 200 d'a ma ko karamɔgɔ Ali Tiɲɛ don. ne mago bɛ yɔrɔ min na i tulo ma jɔ dɛ A ɲɛfɔ dɛ. karamɔgɔ Ali Ɔhɔ. ale bolo ko ne ye Ala ka diinɛ karamɔgɔ de ye Tiɲɛ don. a ye wari in di ne ma Ala de kama Walahi. nka n'a y'a dɔn ko karamɔgɔ Ale ka baara ye jɛnɛya ni mɔgɔ faga ye dibi la Ɔhɔ. a bɛ wari in di yan Abada. Fiyewu. mɛ ni karamɔgɔ y'o 200 minɛ k'o dun Ɔhɔ. k'a sɔrɔ u ni Ala cɛ o jogo man ji jukɔrɔ Ɔhɔ. o bɛ ka n ka min dun haramu ni hululu don bilahi Tiɲɛ. Siga t'o la siga t'o la. o de bɛ u ka du ci yan k'u den bɛɛ ta cɛ Ɔn. N'o ka kan. Karamɔgɔ bonya min bɛ minɛ a fɛ karamɔgɔ min n'a ka kan a ka dɔgɔ dɛ. N'i y'a mugan minɛ dɔrɔn i tile dɛ. Ayiwa ayiwa. Mais k'a kɛ k'e ɲɛ tɛ tɛmɛ walimuso kan. E ɲɛ tɛ tɛmɛ a tɔgɔ ye di walinafolo kan. Baara jugu min mana na e b'o dɛsɛ a kan. Aa e ni Ala cɛ ni wari dir'e ma ko karamɔgɔ nin minɛ ni e y'o minɛ k'i ye karamɔgɔ ye i ye mɔgɔw janfa dɛ. Walahi. A wari min b'i kɔnɔ haramu don hululu don i kɔnɔ bilahi. Tiɲɛ don siga t'o la fiyewu. Karamɔgɔ a ye baara kɛ. Ayiwa. Karamɔgɔw de kan ka baara kɛ. U tulo b'a la o. Olu kan ka mɔgɔw de ka baara la. Pour que jamana gɛlɛya ka ban. Jamana tɔɔrɔ ka ban. Walahi. Parce que karamɔgɔw ye exemplaires de ye calendrier. Siga t'o la. Kira sallallahu alaihi wa sallam Muhamadu kuma min a ka dɔgɔ a ye sagagɛn de kɛ. Muhamadu ka muso Seyida Kadija ale Kadija ye ɲɔgɔn sɔrɔ feere de la. Muhamadu tun bɛ Kadija bolo baaradenya la. Baara la. N'anw ka karamɔgɔw tɛ foyi kɛ. Jalo jalo ne ye mori ye. Jalo jalo ne ye karamɔgɔ ye. Jalo jalo ne kɛra alimami ye. N'i ma dɔɔnin kɔni kɛ kɔni. I mɔgɔ min b'i balo o ka baraji ka bɔ i ta ye. Wa n'i ma dɔɔnin kɛ mɔgɔ min b'i balo n'o tiɲɛna n'a ka jurumu kɛ i n'i ta di. Siga t'o la siga t'o la. O de bɛ Ala ka diinɛ yɔrɔ bɛɛ kogobolo bɛɛ kari-kari u bolo ka taa. K'a tɔ to Muhamadu cɛ ka ɲɛ. Muhamadu nunkala ka ja. Muhamadu tun bɛ yeli kɛ ngini ni numan na. A tun bɛ yeli kɛ kɔfɛ a taama dɔ. A sen nɔ tɛ bɔ bɔgɔ kan a bɛ bɔ farajala kan. O la dɛ. Mais i tɛ se k'a fɔ Muhamadu ko an ka ɲɔgɔn ye. Ayiwa. Parce que e jogo ye min ye i yɛrɛ b'o dɔn. Tiɲɛ don. N b'a fɛ ka fara ka yɔrɔnin di. O ɲɛna. Balimako gɛlɛya ti ban. A bada fo balimakaw ka ɲɔgɔn minɛ. Siga t'o la o. Balimako faamaw ka kɛ laadiri ye. Balimako karamɔgɔw k'u jɔ jɔyɔrɔ la. Tiɲɛ. Alimamiw ka kuma ni kodɔn ni faamu ye. Ani hakili ye. Walasa jamanadenw ka se ka don da kelen fɛ. Walahi. N'o kɛra an ka dugu bi ja dɛ. Tiɲɛ don. N'o kɛra an ka samiya bi ja. Siga t'o la. N'o kɛra diɲɛ bi nɔgɔya an bolo. Tiɲɛ. Wa n'an ye furu nɔgɔya an fɛ yan. Siga foyi t'a la n'o kɛra. Lafiya bɛ na Banikɔ. Tiɲɛ don. Nka an ka furu ka gɛlɛn dɛ. An ka furu ka gɛlɛn. An tɛ se k'a denmusow mara. Ka kisi jɛnɛya ma. Cɛ bɔra a denmuso nɔfɛ a ye fɛn f'u ye cɛ tɛ se ka min sara. Ayiwa. A lajɛ a y'a denmuso bila jɛnɛya de la o. Tiɲɛ don. O dan ye su ye o ko ko ale hali fɛn bɛɛ ye. Siga t'o la. Denmuso n'a yɛrɛ ta. N'an bɔra yen. N'an m'o gɛlɛya. An bɛ foli ɲɛsin Zamzamiyu ma. A n'o ka kan. N'o y'a Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara. A n'o ka kan. Ka barika da. O bɛ bɛn. Ka waleɲuman dɔn. Walahi. Anw m'a fɔ e karamɔgɔ. Anw m'a fɔ a ka tugu a la. Ayi. Ayiwa. A bɛ min fɔ n'o ye tiɲɛ ye. O minɛ dɔrɔn i ka baara kɛ. Tiɲɛ don. Taa ni sen fila ye. O b'i bɔ. Anw bɛ min fɔ n'o ye tiɲɛ ye. O minɛ dɔrɔn i ka taa. N y'o de fɔ a ye. N ko ne ale mago bɛ min na. Mɔgɔw ma se k'a dɔn. Ayi mɔgɔw tɛ se k'a dɔn. Ayi. Mais n'a y'a sɔrɔ la. Ko mɔgɔ dɔ de bɛ diɲɛ kɔnɔ. Min bɛ an financer ka na Banikɔ walima ka na tournéew kɛ. Ɲama ye tournée dabila o. O la ne y'a fɔ a ye n k'an k'an jigi da an tɛgɛ fila kan. Ala kɔfɛ. A n'an jugu n'an ka dɔnni. N ka baara kɛ dɛ. Walayi n'an ma baara kɛ o b'an fa. O b'an fa dɛ. Ayiwa ayiwa. Pour que an ka na arajo la yan. N'an bɛ to ka Abu wele don o don n kɔrɔ. I tɛ 20,000 di an ma an ka na arajo la. N'a ye 20,000 ciko kelen kɛ. Abu Sangare ko don. Ka ciko fila kɛ. Ɔ ciko sabanan ni n ko min na n'i y'a wele. Kabi appel ta yɔrɔ ko nin nɔgɔ kɛ kirikara in ye. Siga t'o la. O kɛra kirikarama ye. Tiɲɛ don. N'o kɛra. N'i y'a ta dɔrɔn u b'a fɔ aa nɔgɔ ne yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso la. An ka fɛn bɔ o yɔrɔ la a tɛ papiye kɔnɔ fiyewu. O don dɛ mais anw bɛ na Banikɔ tɛ dɛ anw bɛ taa diɲɛ dugu o dugu la diɲɛ kɔnɔ. A ye diɲɛ bɛɛ ɲininka ni maa min m'an dacogo dɔn o k'a fɔ. Siga t'o la. O t'a dɔn dɛ. O tɛ yen. Bon gundo wɛrɛ t'a la dɛ. Ale de ye baaraden ye. Tiɲɛ. Sanganden a bɛ sanganden minnu ye dɛ. A n'anw bɛɛ ka kan anw ye sangandenw de ye. An bɛ baara kɛ k'a dun. An bɛ baara kɛ ka taama. An bɛ baara kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ. Walayi siga t'o la. Seko la. Ala ko wali fusakum. An ni bolo fanga sa. Tiɲɛ. N'o kun tɛ. Ɲama point kɛra an na sa o ɲama ye Banikɔ bila. Siga t'o la. Pewu. Walahi. Ɲama ye wajuli bila ka ko wɛrɛ kɛ. O tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. O t'an fɛ. Mais n'o f'i ye n ko hali n'u banna na. O tɛ fɛn ye. Siga t'o la o. Ne tɛ mɔgɔ dɔn diɲɛ kɔnɔ min bɛ mɔgɔw ta ka bila jahanama kɔnɔ. Ayi abada o ma kɛ yo. N tɛ mɔgɔ dɔn min bɛ mɔgɔw ta ka don alijinɛ na. Fiyewu fiyewu. Ni diɲɛ bɛɛ kun ye maa ɲuman ye baro. N'i tɛ maa ɲuman ye i bɛ fa Ala fɛ ka diɲɛ bɛɛ fa. K'i digi jahanama kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ wa ale ɲɛna Ala mago tɛ diɲɛ la. Tiɲɛ. Ni diɲɛ bɛɛ ko i tɛ maa sɛbɛ ye. K'i ye maalankolon ye k'i ɲɔgɔnna jahanamadenni kafiri tɛ. Bilahi Ala bɛ min fɛ n'i b'o kan Ala ko min n'i b'o kan a b'i fa ka diɲɛ bɛɛ fa k'i ta diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'i don alijinɛ kɔnɔ para. Olu dɔnnen kɔfɛ sa an tɛ fɛ ka mɔgɔ de dɔ bilen. Kira sallallahu ta'ala wa sallam sahaba dɔ nana yɔrɔ ko Muhamadu ko ne bɛ fɛ i ka fɛn dɔ fɔ n ye fɛn min n'i y'a kɛ Ala bɛ n kanu Ala bɛ kɛ n fɛ ni n sara n bɛ kisi wa diɲɛ yan fana mɔgɔ bɛɛ bɛ kɛ n fɛ jama bɛ girin nɔfɛ ko n bɛ fɛ i k'o wurudi fɔ n ye. O wurudi. Ayiwa. Kira y'i laban k'i kun soli sigi a y'a kun kɔrɔta. Kira ko cɛw n'i bɛ fɛ Ala ka k'i fɛ Ala bɛ min fɛ k'o fɛ Ala bana bɛna bɔ o la. N'o kɛra ko walayi Ala bɛ k'i fɛ. Tiɲɛ don. Amma n'i bɛ fɛ sa mɔgɔw k'i kanu diɲɛ bɛɛ k'i kanu cɛw k'i kanu musow k'i kanu. Wa dudu nasi mɔni ko tɛ dɛ. N kan bɛ kira ka hadisa de ma. Belebele. N'i bɛ fɛ mɔgɔw k'i kanu ko jɛ mɔgɔw bolo tɛ kɔ pewu walahi kira ko mɔgɔw b'i kanu. Tiɲɛ. Ko mɔgɔw tɛ delilikɛla fɛ dɛ. Ayi. Ayiwa. E bɛ delilikɛla fɛ. Ayi. N'i b'a fɛ. N'a ye siɲɛ 2 ni 3 k'i ka da la don o don. I b'a fɔ ko nin jɛkiri kɛra n yɛrɛ. Tiɲɛ. O b'a gɛlɛyalen sa dɛ. Siga t'o la. Delili bi kun fɛn min na Ala don. Walahi. Somadu masa Ala. Tiɲɛ. N'o tɛ delili ti kun foyi la. Allahu akibaru. An ka Ala minɛ Ala de bɛ se. Siga t'o la. Ala de y'a daminɛ. Ala de b'a laban. Ala de ye kow dɔnbaa ye. Tiɲɛ. Wa Ala de bɛ gundow bɔrɔtɔ lahara. Walahi. Yawma tubla sarayi. Siga t'o la. Ni karamɔgɔ ye fɛn wɛrɛ wele i yɛrɛ la. Naam. I tɛ min ye. I b'i sigi k'o lebu kɔnɔ. Tiɲɛ don. O tiɲɛ tɛ. Siga t'o la. A bɛ karamɔgɔ caman ye waaju la a bɛ diinɛ kuma fɔ. Mais jogo la a bɛ kan ka jɛnɛya min janfa min tiɲɛni min kɛ ji jukɔrɔ. Ala de b'o hakɛ dɔn. Siga t'o la. N'i bɛ ten dɛ k'a sɔrɔ i bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye Ala ko de fo Ala ka min b'i kɔnɔ i bɛ min kɛ ji jukɔrɔ fo Ala k'o de diyagoya bange i la kɛnɛjala ka bɛn. I bɛ se ka mana da mɔgɔw ɲɛna nka Ala ɲɛ ka bon ma. Walahi a ka bon ma. Ala ɲɛ ka bon ma dɛ. Siga t'o la. Karamɔgɔ a kana fɛn wele a yɛrɛ la a tɛ min ye n'a tɛ Ala fɛ a ye bɔ a nɔfɛ a ka taa fɛn wɛrɛ la. Ayiwa. A kana ɲɛnamaya retardé. Walahi. Minnu bɛ Ala fɛ a ye to Ala kɔ Ala bɛna bonya. Tiɲɛ don. Bonya tigi ye Ala ye karama tigi ye Ala ye mɔgɔw ka bonya ko tɛ sa. Siga t'o la. Ala ka bonya ko don. Nin kelen in kan. Naam. An bɛ foli ɲɛsin an ka Joyila dɔnnibaaw ma. U n'o ka kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Malimu. Ibrahim Traoré. Naam. An b'a fo nin kɛnɛ in kan yan. O ka kan. O kɔ tɛmɛnen kɔ. Naam. Dawuda Traoré. An b'a fo nin kɛnɛ in kan yan. O ka kan. O kɔfɛ Amadu Sangare. Naam. Ansaru Waraba. An b'a fo kɛnɛ in kan. O kɔfɛ n kɔrɔkɛ ni n ka karamɔgɔkɛ. Naam. Alasani Fɔnba an b'a fo kɛnɛ in kan yan. Dan tɛ foli min na. An bɛ dugawu k'a ye. A n'o ka kan. Ka dugawu ɲini a fɛ ani Joyila diinɛ tɔn bɛɛ. An bɛ bɛɛ kiramandoya la. O ka kan. N'an bɔra yen. Naam. Dugu caman sɔgɔlen don an na an tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ. Tiɲɛ don. Nka an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ɲɛsin Tulakaw ma. Ayiwa. Foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ɲɛsin Fugankaw ma. Tiɲɛ don. An ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ɲɛsin Joyilakaw ma. U n'o ka kan. Ani dugu wɛrɛ o dugu wɛrɛ tulo b'an na sisan. An bɛ bɛɛ don kiramandoya na. O ka kan. Tulakaw bɛ n fɛ yan. Tiɲɛ don. Su in na u nana n nɔfɛ arajo la yan. Siga t'o la. Fugankaw bɛ yan. Tiɲɛ. U nana n nɔfɛ arajo la yan. Siga t'o la. Mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan min t'o si ye. Naam. Bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ an bɛ bɛɛ don kiramandoya na. O ka kan. Ka dugawu kɛ bɛɛ ye. Naam. K'a ɲini bɛɛ fɛ. O bɛ bɛn. Sangaw de ka dɔgɔ ne la. Walahi sangaw ka dɔgɔ n na. Tiɲɛ don. Ni Ala ye si dɔɔni kalifa an na. Naam. A ka ca Ala fɛ don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'a diyara Ala ye. Siga t'o la fiyewu. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan walanda kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ n bolo. Naam. An n'o baara waleya don. O ka kan. Inshallah rabbi. Ayiwa. Ka dugawu ɲini Banikɔkaw fɛ. Naam. K'a ɲini Banikɔkaw fɛ Ala jati kama. A foyi tɛ ne ye a den kɔ. Tiɲɛ don. A ye dugawu kɛ n ye. A foyi tɛ ne ye a den kɔ. Tiɲɛ don. A ye dugawu kɛ n ye. Ayiwa. A foyi tɛ ne ye a den kɔ. A ye dugawu kɛ ne ye. Ayiwa. Ni ne ye san sɔrɔ. Ne tɛ foyi ye a den kɔ. Siga t'o la. Ni ne binna. Ne tɛ foyi ye a den kɔ. Siga t'o la. Ne yɛrɛ tɛ bi yɛrɛ. Ayi. Ayi. Ne bɛ dugawu ɲini a fɛ. Nka hali ni a banna ne la. Naam. Masa min ne b'a fɔ n b'o fɛ ni nafigiya ma k'a la ni n kɛra o fɛ o masa ti maa janfa n'o masa tɛgɛ ye ne tɛgɛ minɛ o tɛgɛ ka bɔ Banikɔkaw tɛgɛ ye siga t'o la siga t'o la kɛnɛ kan o tɛgɛ ka bɔ diɲɛ tɛgɛ ye o tɛgɛ ka bɔ ni mɛlɛkɛw ni jinɛw ni su ni ɲɛnama bɛɛ tɛgɛ ye an tɛgɛ b'o bolo a tɔgɔ ye wahidu Ala an tɛgɛ b'o tɛgɛ bolo nka nin ye bonya dɔ de ye ka ɲɛsin n faso ma k'a yira siga t'o la Banikɔkaw hali ne tun kɛra jibidɔnna dɔ ye jibidɔnna ayiwa Banikɔkaw tun kan ka fɛɛrɛ kɛ ka ne dɛmɛ dɔɔnin siga t'o la jango silamɛya ɲɛfɔba Banikɔka den ka wolo a fɛ yan ka mɔ a fɛ yan ka taa Ala ka diinɛ dɛmɛ diɲɛ fɛ ka segin ka n'a fɛ yan ni Ala ka diinɛ ye n'a bɔra a den la a na kɛ maa wɛrɛ den bɛ siga t'o la o tiɲɛ tɛ dɛ anw jigi bɛ Ala de kan walahi maa si tɛ ayi Ala siga t'o la ni mɔgɔ dɔ ɲa maa y'a dabila pewu siga t'o la o Sangare arajo so waajuli daminɛ bi cɛ nin y'a san kelen ni kɔ ye ni arajo ka baara nka yann'o cɛ n bɛna baara kɛ an karamɔgɔ Alasani fɛ yan a ka o mɛnna kosɛbɛ siga t'o la nka n bɛ fɛ ka mun fɔ a ɲɛfɔ a ye alimatɛriw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka ne ma deli ka waajuli kɛ yan tile kelen ko ne t'a tɔ ko ne ye 100 sɔrɔ yan Allahu akbar mɛ o tuma ni fɛn tɛ sɔrɔ ne t'a dabila nka an mago bɛ min na a la o tɛ wari ye Ala ko n'i ye min kɛ i b'o de sɔrɔ n'i ye ɲuman kɛ Ala b'i sara n'o ye n'i ye juguman kɛ a b'i sara n'o ye an bɛ fɛ ka ɲuman de kɛ an bɛ fɛ ka ɲuman mɔgɔw dege ɲuman la don min n'an ye sɛgɛrɛ minɛ dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ automatiquement Ala bɛna an sara n'an ka ɲuman ye siga t'o la o Yarabi Ala k'an mago to Ala k'an mago to Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya Ala ka garisɛgɛw foni Ala k'an sago k'an ɲɛ Banikɔ Ala k'o taa ɲɛfɛ Banikɔ Ala k'a taa ɲɛfɛ Banikɔ Ala k'a taa ɲɛfɛ Banikɔ Ala k'a yanga Banikɔ Ala k'an bɛn arajo jamako Ala k'a taa ɲɛfɛ a baarakɛlaw Ala k'u bɛɛ kelen kan arajo fɛn o fɛn b'an ka jamana kɔnɔ yan n'an ka kabila kɔnɔ Ala k'a bɛɛ taa ɲɛfɛ Ala k'a bɛɛ taa ɲɛfɛ samiya ni tilema Ala k'a diya an na diɲɛ ni lahara Ala k'a diya an na an ka taaba silamɛ su Ala ka saya kuma lafiya ye ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la jamana tɔɔrɔ n'a gɛlɛya a n'a ɲani Ala k'a wuli jamana sɔrɔ su Ala k'u lakana jamanaden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'a bɛɛ kisi yɔrɔndenw Ala ka hɛrɛ k'u ye faso kɔnɔmɔgɔw Ala k'an wasa faso kɔnɔ yan Ala k'an kunkɔrɔta diinɛ tiɲɛ ye min Ala k'an bila a kan n'an b'a kan Ala k'an balo a kan n'an balola a kan Ala k'an fatu a kan kira jati hɔrɔma kama su in na bonya kama aw silamɛ jamakulu kama sɔli ala mustafa ko dakun ye fila min tun bɛ n bolo o ko n ka waati banna waati kɔ tɛ waati ye a ɲɛ tɛ waati ye su in na ta in kun ye direct ye arajo jamako la yan ko dakun ye n kelen mɛn n ka mɔgɔw fɛ. Wala